Can tɛ hinɛ an yɛrɛ la. A y'a fɔ bi mɔgɔ ye k'a k'i sabali. A y'a to an k'a fɔ an yɛrɛ ye ko an ka sabali ten. N'an ma sabali, n'an ma sabali, i lebulen de bɛ sa, i nimisalen diɲɛ kɔnɔ yan ka tila ka se lahara. Wa lahara ta ka jugu n'a bɛɛ ye. N'a fɔra k'e ka taa nin bɛɛ fana tasuma kɔnɔ, i b'a kɛ cogo di? E de bɛ degun koyi. Sinon Ala kan ka min da i kan, e a bɛ da i kan dɛ. E de bɛ se ka siran a bɛ kɛ cogo di? Mais Ala kan ka min da i kan, wallahi Ala b'a da i kan. O de y'a to an k'a lajɛ ten, a sera ten, an ye nin fɛn fɛn kɛ, tubi de dayɛlɛlen don, an ye segin an kɔ. E yɛrɛ sigilen, i b'a dɔn i ni Ala cɛ. N'i ye bila a la k'i k'i ka jɛnɛya hakɛ kɔnte, i tɛ se k'a kɔnte. Fɛn min bɛ yen, a kɛko kelen i ka sa a kan, a wasara Ala k'i don jahanama kɔnɔ, kabayira jurumu. Mais fo k'o de kɛ fierté ye baara yɔrɔw la, k'o kɛ fierté ye baara yɔrɔw la, entreprise kɔnɔ, suguw kɔnɔ, yɔrɔ bɛɛ. N'i ye min ka waso, o tɛ ka waso n'a ka nafila seli ye dɛ, o tɛ ka waso n'a ka kuranɛ jigin ye dɛ, o tɛ waso n'a ka nafila sun ye dɛ, o bɛ waso n'a ka jɛnɛya hakɛ de ye. A bɔra ni jɔn ye su fɛ o san na, ani jɔn bɔra? Fo dɔw bɛ sigi k'u ka jɛnɛyamuso kɔnte, k'a tɔgɔ tugu musow la. Muso dɔw fana bɛ sigi k'u yɛrɛ waso, ani patɔrɔnba joli bɔra. N balimamuso, e b'a dɔn ko saya de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ. Saya de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ. I bɛna sa de, i bɛna sa de ka taa ka bɔ yan pewu. Mais i ye min kɛ, a tɛ effacer dɛ. I bɛ taa sara sɔrɔ i ɲɛ. N'i ma tubi, i bɛ taa sara sɔrɔ i ɲɛ. Bi concurrence bɛ kɛ mun na bi? Gulɔ min, gulɔ hakɛ boîte kɔnɔ, nɔ gulɔ bɛ san k'a toni ka sigi. Jɔn de bɛ se ka caman min ka tɛmɛ jɔn kan? I n'a fɔ a fɔra mɛlɛkɛw k'u taara congé la, n'a fɔ a fɔra ko jahanama o condamné la, k'a sɔrɔ saya de b'o fɛnɛ bɛɛ kɔfɛ. Saya de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ. N'i y'anw ka lahara lajɛ, est ce que tiɲɛ tiɲɛ na an bɛ ka lahara labɛn? Est ce que tiɲɛ tiɲɛ na an bɛ ka lahara labɛn? Tiɲɛ yɛrɛ la, an ka ɲɔgɔn ɲininka, est ce que tiɲɛ tiɲɛ na an bɛ ka lahara labɛn? N'i y'a lajɛ, an seli kɛcogo, a t'a yir'i la ko ko b'an ɲɛ lahara, ko seli in m'o ɲɛnabɔ. A dɔw fɔra ko de ye passeport ye, ko n'o passeport ma ɲɛ, k'a bɛɛ zéro ye. Mais n'i y'anw seli kɛcogo ye, i t'a dɔn ko seli ko valeur dɔ b'a la. An b'a kɛ cogo min na k'a da da ɲɔgɔn kan k'a bila, i tɛ se ka da la ko ni nin ma ye k'i tɛ passer. I ka baara ɲuman tɔ si tɛ lajɛ, i bɛ taa tasuma de kɔnɔ. Mais an to i t'o y'anw seli cogo la.